san 69 jamana ɲɛma nin ye dankarili kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka mɔgɔw ka hakilinaw an'u ka ɲiningali talenw bɛɛ lajɛlen na ne a bɛ wele nazarakan na ko sondage a ka fanga kan ani sɔrɔ gwɛlɛyaba taabolo minnu bɛ jamana kan kabini san 1990 waati la kan ne ka san sɔrɔ ni kabakoba ye karidon jamanakuntigi ɲini kalataw la. Onun da başımızın üstünde yeri var. Wa wasabulon fɛnɛ tora a ka politikikulu fɛnɛ bolo k'a sabu kɛ u ni ladatigikulu na u bɛ wele nazarakan na ko nationalisiw ka faraliw la ɲɔgɔn kan min taara laban gaɲɛli saranganiw la Erdogan fɛ a kɔkɔrɔmadonbagaw ɲɛma a ye gaɲɛ sɔrɔ hali dugukolo walaki kɛra sigida minnu na min sen fɛ a ka ca ni mɔgɔ ba 50 ɲɔgɔnna ye minnu nin tora a la février kalo tɛmɛlen waati la tiɲɛ bilala fanga garadakulu fɔlɔ min ɲɛmɔgɔya bɛ Kemal Kılıçdaroğlu bolo ntɛnɛndon na ne a lakodɔnni ye k'a fɔ ko a fanga ma se ka Erdogan bɔ fanga la waati kɛrɛnkɛrɛnni la a tun bɛ se k'a labin. Sonucu alamamıştır. Hiç kimse Turki jamana kalata cakɛda ɲɛmayaso ye a sɛbɛntiya ntɛnɛndon na k'a fɔ ko tako filanan bɛna sɔrɔ kalata ninnu na ko sabila jaabi min tolen bɛ kɔfɛ tɛna se ka gaɲɛ kun kelen di Erdogan ma min ye 49 sɔrɔ min ye 49 ani tɔrɔmɔya 5 sɔrɔ a fadenkɛ ka min ta kɛra 44 ani tɔrɔmɔyɔ 9 ye ladatigiw ne u bɛ wele ko nationalisiw nazarakan na ka cɛbɔ Sinan na Ogan ne u faralen don fanga tigilamɔgɔw kan ale ta kɛra 5 ani tɔrɔmɔyɔ 2 ɲɔgɔnna ye mɔgɔ 188 ani tɔrɔmɔyɔ 9 jatew kurubala de ye kalata.